ya fola. Eh, ni tena foni kama kwa gere nyingi kwa. Kwa kalo mo kone ni ke tani. Kema ndo kuma tele. Wuli do ko. Aiwa, kuma chama foi tele tala. Wallahi malangulu. Bamana obo de fo. Ko dombe zonte. Na dongile ko efentigi te. Ne te kuma chama fere. Fɛn mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ n ka fɛn di yan ka taa ne bɛ ka kuma de fɛ duguli mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'i m'a di walahi n b'i ka telefɔni feere k'a wari bɔ a la. Sarré n ka telefɔni di yan. K'i ka telefɔni di ma cogo di. n ka telefɔni di yan. I fana ka n ka fɛn di yan. Sarré n tɛna segin a kan bilen dɛ n ka telefɔni di yan. Duguli. mun y'an ka telefɔni di yan. E ka ne lamɛn sa. n ka telefɔni bɔ a di yan. I fana. Ni la di yan. Bon ne t'i bila koyi walahi ne tɛ bɔ i kɔ n'i bɛ fɛ de diɲɛ ka bɔ an kalama min dabara k'o la sa bɛɛ bɛ bɔ an kalama mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ n ka ci ɲɛnabɔ. O mun ci e ka mun bɛ ne bolo. O ye mun cɛ jeli baro ye mun d'e ma e bɛ k'i kalala fili de yan n ko ne de t'a dɔn. O mun fɛn ye. O ye mun fɛn ye e t'o dɔn. Kile ni tigi ɲɛsin ne ma dɛ i tulo bɛ ne la. Ne tɛ n tɛgɛ ɲɛsin i bɛ walahi. Ala kama bi wa kuma nege fosi de tɛ sinɛ bɛ ne dɔ sa. Kuma nege tɛna to n ka taa n ka ci fɛ. Ne ma deli an ka taa walahi ne fana b'i kɔ ne tɛ bɔ i kɔ dɛ. Sarré bɔ n kɔ. N tɛ bɔ i kɔ. N'i ka bɔ n kɔ. Ni ne ma bɔ i kɔ e bɛna mun kɛ i tɛ sunkuruba ye i y'a ma sɔrɔ. Bɔ ne kɔ. Sabali n tɛ fɛ ka n bolo da muso kan an ka taa. A ka di ye cogo o cogo ma mɔ an ka taa. Walahi ne tɛ bɔ i kɔ e t'a dɔn k'i ɲɔgɔn nin ne yan. Walahi n'i tugɔ ni ne min k'i su ye k'a kuma ko tunu. Ayiwa ne b'i kɔ ne filɛ i nɔfɛ walahi ne tɛ bɔ i kɔ an ka taa a ka di ye cogo o cogo an k'a kɛ ten. Sarré bɔ n nɔfɛ. Ne tɛ bɔ i nɔfɛ. N'i ka bɔ n nɔfɛ. Ni ne ma bɔ i nɔfɛ e bɛna. Tɛ bɔ ne ye sa. Ne fana tɛ taa koyi ne ka malangolo a ma deli ka s'i ma e ye malangolo nin. E ka mun bɛ ne bolo. Fɛn jumɛn de b'e bolo ko ne tɛ se ka ɲɔgɔnna sɔrɔ. Ne ka sira t'o la wa e ye namaratɔ de ne t'i to yen koyi n'i ka sabali. Baro in min di ne ma sani k'i n'i jɔ ka ne accusé ta taa baro nɔfɛ. Ne ka taa baro nɔfɛ e kɔni m'a dɔn k'a fɔ e ta tɛ. O mun fɛn ye o fɛn tɔgɔ fɔ kɛ. Ne ko fɛn e yɛrɛ m'a fɔ sisan ko baro ye fɛn dɔ d'i ma. N t'a kalabanciya la. E de ye kalabanci ye kana na ne tɔgɔya dɛ i ɲɔgɔnna tafetigi ma deli ka ne tɔgɔya e yɛrɛ tɛ tafetigi ye e ye sunkuruba de. N'i y'a fɔ ne sugu an bɛ kari ɲɔgɔn na sisan. Ne y'o de fɔ ne tɛ n bolo ta e kama sa nka mun ka di ye e ko ne tɛ b'i kɔ walayi. Sarré bɔ ne nɔfɛ. Bɔ n nɔfɛ. Ka n'i bolo maga n na. N bɛ bolo maga i la. I b'i bolo maga n na. Walahi n bɛ bolo maga i la. Ne y'o de fɔ. Sarré bɛ ne dɔn. Wali i bɛ n dɔn. Ayi ne futeni kumaba o futeni bɛ k'a fɔ i futeni kana bɔ dɛ n'a y'i ja tobi i k'i mɔ ne bɛ k'o de f'i ye walayi e tɛ a tɛ ne ni musobakɔrɔ cɛ kuma tɛ ne n'e cɛ koyi ne bɛ muso de bile la walayi. E muso jumɛn de koyi e ko tɛna fɔ ko Mayini a ko n'a ɲɛ bɛɛ kɛ n'i m'a don pate la i ka kuma ko tu. I b'a dɔn pate la yɔrɔ. Mayi don ne la pate la ne b'a dɔn ayi ne b'a dɔn bobaramugu b'i kun kan ne mago t'i la. O y'i kun o y'i kungo le n'i m'o sɔrɔ o y'i kungo le. Ala i daji kana se ma dɛ. O y'i kungo le. Taa i da ko sa e ka t'i da ko sani k'i da pɛrɛpɛrɛ ne kunna hali i tɛ maloya i muso to i da tɛ ko bɔrɔsi la f'u ne tigɛr'e la. Ne tɛ kuma caman na koyi n tɛ kuma caman fɛ baro ye bazɛn mun d'i ma k'i ka n'a di ne ma i bɛ ala minɛ ka to kalan k'o kari i bobara nɔgɔlen ninnu na. Ma kari bobara la kɔrɔ yanni sini ma kari. Wa i b'a bɔ. Yanni sini kɛnɛ ma kari. I b'a bɔ. I t'a bɔ. E ma di ne ma. E cɛ de ye bazɛn di ne ma. Ne b'a don para e ko cogo. Wa n'i b'a don para dɛ ne ka sira t'i n'i cɛ la. Sarré wala n'i ma bɔ n'i ma problème bi sisan ala kana n ta e tɔgɔ tɛ problème ye ne fana mago bɛ problème de la. E mago tɛ problème ne ye ne ka ne filɛ i kɔ ne tɛ bɔ i kɔ bi. Ne tɛ bɔ i da la dɛ. Ne ko Sarré o tuma mun de kɛra e ka ne sen na ye i k'i sen na i ka ne sen na ye an y'a ta kare filanan na fɔlɔ la ka taa filanan nin y'a sabanan ye mun kɛra i tɛ bɔ n kɔ. Ne tɛ bɔ i kɔ koyi ni e ye hɔrɔn ye jama mun bɔra ka jɔge lɛ sa ma sɔrɔ e ye ne ka bazɛn di yan an jeliw t'an ta sɔrɔ manamana ko la koyi ne bɛ k'o de f'i ye walahi ne tɛ bɔ i kɔ ni m'a di ne ma.
ni e tɛ malo aha e sarré wala tɛ diɲɛ kalama ne tɛ diɲɛ kalama e tɛ diɲɛ kalama wallahi wala e tɛ diɲɛ kalama wala mɛ e tɛ se ka foyi kɛ ne la a banna dɛ ne bɛ problème di kan i bɛnna n ka piège kɔnɔ ɔ i ka o y'i kungo de ne yɛrɛ mago bɛ problème de la i bɛnna ne ka piège kɔnɔ m'a yirala k'a fɔ ko gɔn ka girin ni bugu tigɛ ayi gɔn ma girin ni bugu tigɛ dɛ gɔn ka girin ni hali sama ye ne wala sarré kɛ e t'a tun ka tila ka nɔ ne bɛ problème t'e kan aha ne mo ne mo ye fare doni la i jɔ mun bɛ yan ayi kana mun bɛ yan jɔn bin ne kan wallahi e ye kalabanci ka bi muso ka tileŋɛ girin girin est-ce que fa tɛ jumɛn la ilaha illallah e bɛ ka mun fɔ est-ce que i b'a dɔn i bɛ ka problème de fɔ est-ce que fa t'e la est-ce que e kunkolo tɛ ka bi muso ka tileŋɛ girin girin e b'a dɔn a ye mun kɛ yan ne b'a ɲɛfɔ a ye mun de k'i la kabi kari fɔlɔ kari filanan ni ye kari sabanan ye n ka fu ye n ka téléphone wallahi i jɔ miniti e ka ne lamɛn sa ne ni zo ɲɛ bɔlen don wa n ka cɛ hali n'i ye ye e b'a dɔn e ye faga bɔ yan bɛɛ ni ala ne bilahi ne ye jeli de i y'a ka téléphone ta e walima ye ale lamɛn i fana ka ne lamɛn kɛ ne ye ladiri de ye kabi ala ye dama ma ka fɛn ta nka i bɛ se k'an f'i ye wallahi n ma maga a ka fɛn na n'i fiyɛra n'a yer'i kun dun n'a yera n kun fɛn fɛn ka di a kɛ na donc ne de bɛ kɛ a n fiyɛ dɔrɔn a ma ban n fiyɛ ne b'a lajɛ ni ye n ka téléphone ye a ye n bugɔ fo ka n ka téléphone fitiri ci duguli n ka cɛ e bɛ t'i ta ɲɛ e bɛ t'i ta tɔ ɲɛfɔ police la i ka téléphone minɛ a n ka téléphone fitiri ci je m'appelle agent voilà n ka pièce filɛ e bɛ t'i ta tɛ ɲɛfɔ police la wallahi n y'i sara kɛ ala si sara kɛ ala ye n ka cɛ an ka taa n ka téléphone ci an ka taa ne ba ne ba ne bɛna taa so ala danga dekɔrɔ bilalen wala ne ye dugu wuli cɛ cɛ ko i bɛ problème lase ma ne bɛ problème b'i kan bamakɔ kɔnɔ yan cɛ tɛ min bɛ se ka problème lase ne ma n ma bɔ i bɔra nin ye danga dekɔrɔ bilalen va ka bɔ o tɛ bazɛn ye o y'i fɛn de ye